Ambalma mali be mada filebako mali kono mali ko ka an foli babe ma fo bismillah aga don kibaru keneka amanga bidon kibar de meni jamana kono kibare klima Mamadou Dambélé ni ali platform nyamai yuruku ani baratanya statiela mali kono ani kanida koro kundo jamana kuntiya nyini na samba fla an tan shekin wati ablala birolo mali kono kabine november kalola samba fla ani mon saba dien selege nani to maga ma chama wele bla utkalo klem wan duro samba fla ni wan duro kaka boteli ala ka soro amageni sariyayi ajala klien doko aye fagali bagabagali ke kanyeshin chama fanga nyama general Asim Goita ma mi yera bololo sirauka sega segeli chageda buda do ya jira ko kuma kan mi sorola ko te klima kuma kan amebo anga jamana kono Senegal jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye bismillah Fransi jamana kuntigi Emmanuel Macron fe Élysée palais la bi araba utkalo klem ganolo fla samba fla an moganduru tamay mena ke sababu ka chapitre kura sigi Fransi ni Senegal che akilna jigina Fransi fintigla ko ka bazi mi me Senegal o datura ni o kalo fla kasoro begambe kake ko gouvernement ni AFC M23 bambagachu che mi damnena doya utkalo klemu ensemble flan mwanduro kata diplomatie magune bora tarata do utkalo klemu woro samba flan mwanduro kajira ko kuma nyonya be sena ko flaka marifachi dablali fere kolosili ani kakasolo de fale nyona kuna funi 70 yara Qatar ko ka ministre fe amta Colombie ko fe kabidon kibar kunche Colombie jamana na keleni geleyo be sena ni farka sosoli jekulu ye tarata do utkolo klemu woro sama flan mwanduru la kana ministre ya jira ko fintila ka bisaba aninani minena cuavier marala jamana sahelia fanfe wa ko civilu sembe ni biganina ba ku ba nyini ka mogo mineno fali u klala ka jira ko farka sosoli kulu de civilu minunu bla kan barenke Colombie jamana be geleya bala ni wakati ambalma mali ba mada flebo ni le garanye garzige bidon kibarula ama foyena opkambe dien wakati were